bienvenue au rendez-vous. Assalamu alaikum, Kulafoni RAP Keneka. Yeah, on a de vraies infos pour vous. Kulafoni Sanuma, Kodoma, Aka Jabaranu. À l'approche de la fête de la Tabaski, le nombre de vols a augmenté au Mali. L'insécurité et le braquage ont pris le dessus. Babson pour le reportage, c'est parti. Aha, Saka Kantige Seli, Nabe Foma Seliba, Onyakrola la Malila, Shumeni Chara, Jerema Bla, Bingani, Okeran Salai, Babson. Nejumen de bolo fani ala ni fa banyara minendo bede jorlendo machites no go tuguni beita kenye klis no go ba mal batun kadi antum bebe bisini langa sista bebe ka boli fuba fogo ala boni ma fani shoni ni binga ni fanga bega boya vraiment ulendo udele kula kuluga selibate goya ba ma fa bubolo halo teso do subolo nuko iga ferme duma haduma denterge na bibolo no to ga mafa o yubulo tubani fry wa magro bate zonu na habaye den sanuye vaga bon bina karro kuna buya fafe ka chauffeur kene pratique flabe bla choufe waba makoya kama lini filaji nanga uye innocent do bona nina ga wari nofe selibanya korola ina beki ecologie bravo dans la mado opuma ala kantisi PSB Babson sonne biga kunafoni.com. Les citoyens maliens ne dorment plus que d'un œil. Le grand Mali n'est plus que terre d'accueil. Le banditisme a pris de l'ampleur. Tout type de malfrats circule sur tous les braqueurs. Armés jusqu'aux dents, ils n'hésitent point de tuer des pions des honnêtes citoyens accaparés. Un car vers Konobogo a été attaqué. Le chauffeur et l'apprenti assassinés. 2 autres jeunes à Bamako ont été lynchés après avoir tué un gérant à cause de billets. Prenez-vous précaution pour passer la fête en toute sécurité. C'était Berthez entre parenthèses. Merci Berthez pour ces précieuses informations. La loi du talion est l'article 320 qui consiste à brûler un criminel sans jugement. Et de retour sur la scène ces derniers temps, mais faudra-t-il rendre coup pour coup? Ce micro-trottoir est pour vous. Sharia Kisamimbe, Kodukela Mineni Gafa, Abe Minekafa, Kasro Akakiri Omake, Kafonito Sharia Kise Sekito et Enfi, Duma Sara Jugumae, Ahakine Muyokola. Zonjenimai, au contraire, moi, je suis Jenimai. Sharia Bay. En de là, Zongele Menekofer, Antara Pursun no Fegana. Donc, quand on a Kanga Fara, pour ce que Red Dawama, Koyana en coup Willy. En tout cas, il faut que vous voulez. Vous avez pour ces remarques. À deux heures, les autres ont un taxi là. Quand tu as dit pour ce moment, vous avez une position là. Moi, je vous ai dit à Web là. Pour ce retour de jour là. Quand on est pour ce jour là, je m'en ai donné un peu. Na sorti ni tuku tumuka barage. Jamana famo tumuka barage. Comme quand on a chomi. Ni tutike, ni tuti yala. Mais ni mega yala. C'est que tu as barage kera. Comme quand on a chomi. Ni ye mɔgɔ bɛ zone jɛni mɔgɔ de tigɛra sariya la parce que i bɛ zone dɔ minɛ i bɛ taa di faamaw yɛrɛ ma sini i n'o zone kelen a bɛ tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ circulation na o min bɛ kɛ a ka ca ni bana si ye i bɛ zone minɛ i bɛ taa di sariya tigilamɔgɔw ma o bɛ tila k'a bila u b'a bila a bɛ tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ o kelen na n'ala ma jan kɛ yɛrɛ o zone i b'i jija a kana ɲɛnɔ to i la dɛ a kana ɲɛnɔ to i la sinon a bɛ tila ka na retour la i kama o bɛɛ bɛ kɛ jamana in kɔnɔ yan. Au Mali, les crises sociales n'en finissent jamais. Les jeunes de Kita ont fait parler de ce 26 juillet pour réclamer une diminution des frais de transport. Quand la voie n'était pas bitumée, c'était à 3000. Et maintenant qu'elle est bitumée, c'est toujours à 3000. Ils attendent que les autorités réagissent, mais pour l'instant, leur doléance persiste. Car c'est d'abord Akmala, Iba Bank Madedon, Mali problème ou Kafamo Bank Madon, jouer Kalo Kile Mugani Woro, Awo. Kita jeune Wilila ou Yesira ou Betige Bamako Kita Kowari Kacha ou Yatike Sira Mai Keme Woro Sira Kai Keme Woro Kofo Toka Bola Nyamo Duma Kuma Kola Kita jeune Dungo Kofo Koka Bo Okola Nimo Mite Kita Otam Nakemouye Okola. Pour trouver un terrain d'entente à la crise malienne, la CEDEAO a fait certaines propositions. Mais de ces propositions, que pense la population? La réponse dans ce micro-trottoir. Awo, Prafina Tokluba, CEDEAO, Akmana Sao Yasa Mali Sigika Fo, Benga Ke Okola Ngatamana Do Hakine Mouye CEDEAO Kakmala. Oh, Nega Akina Oga Jadimene. Olu fana ko olu te so men na nyingal fana kan akela parce que ni ya mo ko ni ko mo ma nga keta ako vraiment ante so e ba so ra nya fana be rodo lawo o be fana be so wo nyingo ga prévu fana na no ga prévu fana kan
vraiment je crois que o ka jateminɛ o ni ɲɔgɔn cɛla la quoi min ka di ne o y'o ye opposition mɔgɔw ka jateminɛ majorité mɔgɔw ka jateminɛ sinon ne hakili la kɔni CEDEAO na ye jagoya ye mais CEDEAO tɛna solution wɛrɛ sɛbɛ ka tɛmɛ an yɛrɛ kan vraiment ne ka jate kɔnɔna pour que jamana ka suma an fantanw k'an balo sɔrɔ ni seli tɛmɛna k'an to nin cogo in na k'an ka continuer nin cogo in na kɛlɛ in ka ban a man di mɔgɔ caman ye dɔ bɛ yen o tɛ balo ni bɔnɔ ma na donc o t'a laɲini jamana ka suma mɔgɔ minnu bɛ kɛlɛ kɛ daw karila station da karila alimentation da karila c'est pas les éléments de M5 mais ils s'en profitent des mouvements de M5 pour pouvoir s'enrichir illégalement bon jamana mana gɛlɛya togo togo kɛlɛ t'a ban foyi t'a ban sigi ka fɔ de b'a ban ni kɔni tɛ nin fɛ ni welela ka na i bɛ min fɛ a bɛ dilan cogo min na a bɛ jɛn aw b'a dilan ten. Merci de nous avoir suivis. Aniche aka kulo majow la. On se retrouve sur Kunafoni TV. HLZ ya. Ansoro yoro Kunafoni.com. ZKV Best.